muso tele kanubagaw assalamu alaikum aw bisimila ka kunnafoni kɛnɛ kan min ye bakuruba damadama ye olu filɛ nin min ye k'a dɔn k'a fɔ muso tele ale ni ayiwa cakɛyɔrɔ min ɲɛsinnen bɛ jaboliko kunkanko kibaruya ma i k'a dɔn k'a fɔ ale kun ye ayiwa ɲɔgɔndan min sigi sen kan catiriko o bunakun kan min ye maa fila ye sa olu ye sebaya sɔrɔ o ɲɔgɔndan hukumu kɔnɔna na min ye ayiwa mali kɔnɔ politiko bunakun kan ka taa se min ye Jonathan ale nana ayiwa ɲɔrɔ hukumu kɔnɔna na politiko bunakun kan ka taa Sheriff Nyoro k'ale kuma ɲɔgɔnya min ye k'a dɔn k'a fɔ ayiwa farafinna kɔnɔna na min ye k'a dɔn k'a fɔ jamanakuntigi olu ka fanga tako sabanan ayiwa o bɔlen kɔ ye min ye Biélorussie min ye wulikajɔw tɛmɛnen kɔ min ye k'a dɔn k'a fɔ basigi o bɛ ka na dɔɔni dɔɔni muso tele kanubagaw bisimila dangana ka kunnafoni kɛnɛ kan muso tele ale ni ayiwa cakɛyɔrɔ min ɲɛsinnen bɛ jaboliko kunkanko kibaruya ma i k'a dɔn k'a fɔ ale kun ye ayiwa ɲɔgɔndan min sigi sen kan catiriko o bunakun kan min ye maa fila ye sa olu ye sebaya sɔrɔ o ɲɔgɔndan hukumu kɔnɔna na kɔnɔna na o jɔnjɔn o dili o kɛra min ye ayiwa Sheraton ye Bamakɔ alamisado utikalo tile 13 o kɛnɛ kan sa min ye Aminata Traoré ale ni Boubacar Fɔnba olu ye min sɔrɔ ka na an ka jɛ an k'o lajɛ. Muso TV ni Maison des Cinéastes du Mali ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna la olu ye ɲɔgɔndan min kɛ muso sinimanbɔlaw ni ɲɔgɔn cɛ o jɔnjɔn dili kɛnɛ kan mɔgɔ caman de y'u hakilina fɔ jɔnjɔn tabagaw y'a yira k'a fɔ k'olu nisɔndiyara u ka jɔnjɔn kɔrɔ maa minnu fana y'a labɛn olu y'a yira k'a fɔ ko laɲiniw sabatira